bisimilayi malakti ka dun kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo taama mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ binkannikɛlaw ye binkani wale dɔ ta ka ɲɛsin olu kɔni ma. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko février kalo tile 26 kɔnɔna la ko nin ye taama mobili dɔ de ye ale yɛrɛ kun k'i kun da Gawo dugu kɔni kɔnɔna kan ko tuma min na olu kɔni sera dugu dɔ ma ni an b'a fɔ o ma Tabanko ni ale ni Nfogo yɛrɛ cɛla bɛ kilomɛtiri 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ko majugu dɔw de kun don u kun bɛ moto la u bɛ maa 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ k'u ye marifa kɔni ci nin taama mobili in na ka sɔrɔ ka na ka min yɛrɛ ye mobili in paranti ye k'o jogin ani mobili kɔnɔ mɔgɔ ninnu kɔni bɛ yen nɔ u bolona nafolo ani minan fɛn fɛn b'u bolo ni nafa kɔni b'olu la ka o bɛɛ minɛ ni maa kofɔlen ninnu na ka sɔrɔ ka taa. Ayiwa an kɔni b'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni na a yira k'a fɔ maa kɔni ni ma to a la nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna ka don maa minnu ye nin waleya kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mali finitigiw olu kɔni ye min ye ambulance ye olu kɔni ye 3 kɔni sɔrɔ dɛmɛ la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko min ye ambulance ye ko Union européenne ni ale yɛrɛ ye nazaraw ka jɛkulu dɔ ye olu kɔni ye o sabati an ka finitigiw ma février kalo tile 25 kɔnɔna la. Ayiwa o y'a yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'o de k'a fɔ finitigi minnu filɛ nin kɛlɛkɛyɔrɔ la ko u bɛ nin dɛmɛ k'u ye walasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na ani baara min kɔni bolodalen don Mali cɛmancɛ fan fɛ ani kɔnɔfɛn fan fɛ n'o ye finitigiw ni dugulamɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya ye ko nin bɛ dɛmɛ don o fana la ko ka sababu kɛ finitigiw b'u yɛrɛ dɛmɛ ni nin mobili ninnu ye u ka banabagatɔw dɛmɛ ani min yɛrɛ ye dugu kɔnɔmɔgɔw fana ni bana kɔni cunna maaw kan ni kɔlɔlɔ dɔ cunna maaw kan ko olu fana dɛmɛ o de hukumu na ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye nin dɛmɛ kɛ wa min yɛrɛ y'a fɔ finitigi minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen ni an b'a fɔ o ma Général Babi ale yɛrɛ kɔni bɔra k'a fɔ ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ ko ka sababu kɛ ko nin ye waleya ye waleya min na finitigiw ni dugukɔnɔmɔgɔw kɔni bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa u bɛ jɛ ka sɔrɔ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa binkannikɛla minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Mali cɛmancɛ fan fɛ ani kɔnɔfɛn fan fɛ olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Ayiwa hali bi hukumu kɔnɔna la Union européenne ka lasigiden bɛ Mali la ayiwa ale kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ in yɛrɛ kun fanba kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye kumaɲɔgɔnya min bɛ finitigiw ni dugukɔnɔmɔgɔw cɛ ko ka se k'o sinsin o de hukumu na a y'a yira k'a fɔ ko wa nin baara ninnu ko a tɛna dan dɔrɔn ma ko baara ninnu kɔni daminɛra yɔrɔ 3 de la fɔlɔ n'o ye Nampala ani Gumakura ale yɛrɛ ni Omo. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Faransi olu kɔni ye baarakɛminɛ dɔ di an ka finitigiw kɔnɔ. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko février kalo tile 26 kɔnɔna la Faransi lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ bɔra ka taa arajo 80 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ k'o di an ka finitigiw ma. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ ni arajo in ye minɛ ye ni a bɛ kumaɲɔgɔnya nɔgɔya finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la. Ayiwa Faransi lasigiden ale kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko de k'a fɔ ko ka dɔ fara Mali finitigiw ka baarakɛminɛnw kan ko sabula ko teriya min kɔni bɛ Faransi ani Mali cɛ ko teriya in kama olu kɔni y'a yira k'a fɔ de ko majugu minnu kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko olu kɔni bɛ Mali kɔni dɛmɛ walasa ni majugu ninnu kɔni bɛ se ka taga bɔ cogoya min na Mali jamana kɔni kan o de hukumu na ko nin dɛmɛ kɔni kɛra. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ ninnu musaka kɔni bɛ taa i jɔ fo 1,158,000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mali ale yɛrɛ ni Niger furancɛ la ko maa 10 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɔnna o nin na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko février kalo tile 24 kɔnɔna la ko dugu dɔ bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ Idak Saha ko majugu dɔw kɔni taara ka taa binkani wale dɔ kɛ yen nɔ o waleya ninnu ko hukumu na ko maa 10 de kɔni bɔnna nin na. Ayiwa kibaruya y'a yira k'a fɔ ko o maa 10 ninnu na ko u bɛɛ lajɛlen kɔni ma faga ɲɔgɔn fɛ ko sabula ko dugu dɔ kɔni bɛ yen k'a bɛ Mɛnɛkan fan fɛ ko maa 10 ninnu na maa dɔw kɔni tun bɛ olu la olu tun bɛ ka taa u ka sugujɔ de la ka olu to u tagali de la majugu kɔni sera nin maa kofɔlen ninnu ma ka se k'u bɛɛ bɔn n'u na ani ka tila k'u ka baganw kɔni suɲɛ ka taa n'a ye o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko dugu dɔ fana kɔni bɛ yen nɔ ko ale ni Niger de kɔni kun ka surun ko majugu kɔni taara olu fana minɛ u ka dugu la ka taa ni binkani walela ɲɔgɔnna fana k'u la o de hukumu na ko a yira k'a fɔ ko ni février kalo na kɛrɛnkɛrɛnnenya la daminɛ février kalo tile 23 la ka taa bila 24 na ko maa 10 de kɔni fagara nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ayiwa yen dugulamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ sabula u ye welewele bila min ye MINUSMA ye ale yɛrɛ ni Mali gouvernement k'u ka wuli k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ maa minnu ye nin waleya kɛ walasa u bɛ se ka minɛ wa u y'a yira k'a fɔ fana ko nin tɛ nin baara in siɲɛ fɔlɔ ka kɛ olu kɔni ka nin yɔrɔ fan fɛ ko hakilina jiginna ko kabini avril kalo la san 2018
ko ni ɲɔgɔnna dɔ kɔni delila ka kɛ olu kɔni fanfɛla la ko o waleya ninnu kɔni na k'a yirala k'a fɔ ko maa 42 de kɔni ni tora ni waleya cɛjugu na o de kun na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔngoyalen don kosɛbɛ wa ko gouvernement ale yɛrɛ ni MINUSMA maaw k'u ka wuli k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko walasa fura bɛ se ka sɔrɔ ni binganni jugu ninnu kɔni na ayiwa an balimaw ni de kun ye bi kibaruyaw ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la